sɛbɛn tɛ dɔwɛrɛ sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ni faransi entreprise minnu bɛ yan nɔ tɛ taxe sara tɛ impôt sara surtout les droits d'enregistrement aussi o bɛɛ kun exonéré don ye n'i ye tali kɛ français ka fɛn caman kun bɛ yen an ka contrat caman kun bɛ yen a b'a kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ça fait 150 milliards u bɛ min générer revenu na donc a kɛ i n'a fɔ an bɛ faransi dugukolo de kan fɛn caman na donc bi u y'a jateminɛ k'a fɔ u sera ba ye a sera ba ye ten quoi bɛɛ bɛ balo i ka impôt n'i ka taxe de la min ka jugu n'a bɛɛ ye hali minnu bɛ yen ni nationalité française b'u bolo n'u bɛ évoluer an ka fonction publique kɔnɔna n'u bɛ obligé an ka fonction électif kɔnɔna la i n'a fɔ député ni maire ni fɛnw dɔɔni tun bɛ tigɛ nin bɛɛ la ka taa k'a bila faransi ka waganden kɔnɔna la o de y'a to i b'an ka présidents ye an bɛ deli ka kuma fɔ u ka budget de bon fond de souveraineté c'est trop dit n tɛ n da don o la mais u ka salaire net ninnu caman ka u ka salaire yɛlɛnnen don mais i yɛrɛ b'i yɛlɛ yen a bɛ yɛlɛn cogo di parce que a caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ double nationalité de b'u bolo France nationalité b'u bolo Mali président caman tɛmɛna France nationalité b'u bolo Burkina bɛ ten Côte d'Ivoire bɛ ten donc nin ye baara de ye dɔrɔn an bɛ baara kɛ sira caman fɛ ka tɛ o fan fɛ n'o fana bɔra yen tugun n bɛna droit in tun bɛ exercer bien wɛrɛ kan tugun n'o ye an ka ressources ye mɔgɔw ma min faamuya G5 Sahel kɔnɔ G5 Sahel kelen-kelen kɔnɔna la n'a ye jateminɛ kɛ G5 Sahel kun ye ko sous-traitance hali wari min fɔra ko k'a mobiliser ni mɔgɔ ma hakili b'a la G5 Sahel sigilen ye français des amis du Sahel n b'a dɔn n'a hakili b'a sommet la wari min mobilisera k'a fara ɲɔgɔn kan hali n'a sɔrɔ wari fɔlen bɛɛ ma sɔrɔ a wari tun bɛ mara France trésor de la o ye kelen ye filanan ye min ye wa droit d'enregistrement t'o la dɛ imposition fana tɛ ta o fana kan tugun o logelen don Faransi c'est la France qui détenait le portefeuille de tout ça filanan ye mun ye an ka ressources u mana contrat fɛn fɛn négocier u b'u ka imposition u ka taxe bɛ ta o fana kan tugun ala droit d'enregistrement fana a bɛ k'olu de fɛ parce que olu de bɛ tila ka contrat ninnu garanti o de ye k'u ka sɔrɔsiw bɛna intervention kɛ yan n'i ye jateminɛ kɛ ENI ni SIPEX italien ka société dɔw don olu dilan ka na exploration dɔw la yan u ye mine dɔw ye u ye forage dɔw ye u ye safula u ye bloc dɔw ye i n'a fɔ bloc 7 i n'a fɔ bloc 8 i n'a fɔ bloc 4 ni jateminɛ kɛ o ye pétrole ɲini ni pétrole baaraw ye olu ye baara minnu kɛ a tɔnɔ caman bɛ yen 30% tun bɛ rétrocéder Faransi de ma ka baara kɛ o de y'a kɛ Faransi nana intervenir militairement par sabula olu fana ka intérêt fana protéger k'a dansigi donc c'est pour te dire que kuma na surunya na fɛn min ani Faransi cɛ nin baara ninnu ye an y'a contrat dénoncé 3 mois de b'an bolo k'a ko yɛrɛ bɛɛ ban pewu o y'an sɛngɔlen a la. An y'a mɛn ko depuis 72 ko in bilala sen na a bilala sen na cogo di. Bon n tɛ se ka fɛn fɔ la a bilala sen na cogo min na n tɛ se ka fɛn fɔ la ni n ko n bɛ fɛn fɔ la n bɛ fili par sabula i bɛna k'a fɔ contrat caman de bɛ yen min kan ka dénoncer i b'a dɔn kow bɛ na dɔɔni dɔɔni kow bɛ bɔ dɔɔni dɔɔni kow bɛ bɔ dɔɔni dɔɔni Mali fɛn caman kun dogolen don maliyɛnw na quoi Mali ressources caman kun bɛ yen a bɛ négocier kɔfɛ de bon nin bɛɛ ye CFA kɔlɔlɔ de nin bɛɛ ye franc CFA kɔlɔlɔ de parce que nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ Mali bɛ ka bɔ CFA la nin b'a jira k'a fɔ AES bɛ ka bɔ CFA la en un mot i tɛ se k'i to CFA la k'i tɛ nin contrat ninnu dénoncer quoi parce que pour i ka bɔ CFA la f'i ka ninnu de dénoncer fɔlɔ parce que nin bɛɛ de ye épingle de jeu qu'il a retenu dans ce franc là dans le CFA donc i tɛ se ka taa fɔ ni nafa foyi sɔrɔ i yɛrɛ la bon nin ye ka jira maliyɛnw na k'u hakili sigi monnaie ko in a banna ni ye affaires étrangères ministres ka sigili lajɛ ils ont mis en place une architecture de l'AES ça fait a kan ka sigi bolo min kan a kan ka ɲɛda minnu bɔ fɛn minnu kan ka taa alliance des États Sahel donc a baara bɛɛ latigɛra nin fɛn ninnu bɛɛ kan ka jira maliyɛnw ni burkinabéw ni nigériens na k'a fɔ a bɛ ka siran min ɲɛ aw kana siran ɲɛ nin ko ninnu latigɛra an ni Faransi ninnu cɛ kuma nɔgɔyara quoi fɛn min b'a kɔfɛ a da bɛ jan na da tɛ jan na n kɔni t'o dɔn dɛ o bɛ Ala de bolo mais a kow la nɔgɔyara kaban. Ayiwa o bɔlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko CEDEAO k'a bɛna dɛmɛ don Mali, Niger ani Burkina walasa terrorisme kɛlɛ bɛ ban an dun b'a dɔn k'a fɔ a mɛnna gɛrɛntɛ kun sigilen bɛ an kan waati min na dɔw bɛ k'a fɔ ko AES bɛ ka wuli ko k'a yɛrɛ ta ayiwa wariko ta fanfɛla ni fɛn caman ko CEDEAO bɛ wuli o waati de la k'a bɛna u dɛmɛ wariko la. Maliyɛn bɛɛ ka nin yɔrɔ lamɛn dɛmɛ in yɛlɛko don yɛlɛko dan don hali irisiw bɛɛ de yɛlɛla kuma in na quoi e ma fɛn min ye ka mɔgɔ min bali terroriste kɛlɛli ma fu kelen ka se sɔrɔ terroriste kan kuma min na i bɛ se k'u b'u dɛmɛ jɔn de ye an tigɛ fila siri k'an di terroriste ma économiquement CEDEAO de don sanction bɛ Burkina kan sanction bɛ Mali kan sanction bɛ Niger kan
o wagati kelen e kelen bɛ k'a ka économie étouffée walasa terrorisme bɛ se ka foncer ka da kan bɛɛ y'a ye yan e ma se ka wari bɔ k'a d'u ma e ma se k'u ka sanction to yen e ma se ka fɛn wɛrɛ k'u la fo k'u to yen u y'u to sous ces sanctions na ka tila ka jɔyɔrɔ ta terrorisme kan bilahi CEDEAO de bɔra k'a reconnaître ko Mali ka wusa ni Faransi ko Mali ka wusa ni Faransi CEDEAO bɔra k'a yira nin dɛmɛ 1,9 milliard ni dollar ni a b'a yira k'a fɔ ko Mali su ka wusa ni Faransi ɲɛnama ye pep n bɛ fɛn saba fɔ aw ye mɔgɔw hakili pannen don a kunna n bɛ fɔlɔ d'i ma G5 Sahel G5 Sahel nana mun kama G5 Sahel tun ye tɔnɔ de ye coxera de tun don ça fait courtage de kun don quoi et G5 Sahel était reposé sur 3 faisceaux les faisceaux sud les faisceaux ouest et les faisceaux centre n'i ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ Niger ale ni Tchad olu bɛ opération kɛ ka don lac kɔnɔna la ka don Niger ni Nigéria kɔnɔna ninnu na ka taa donc olu de tun bɛ opération kɛ Mali et Mauritanie, côté de mais le centre était composé de quel et quel pays? Ça c'était le Mali et le Niger. O de kun était gourmand. Maro ni mo ko famia. O ni ni bara temne ni me France permet aller le combien ni be superviser. Aba permet ka rebelu terusu la don. L'actuel qu'on a là. Aba permet ka terusu la don. Le gourmand qu'on a là. Aba permet ka tani terusu et fait mieux forêt de Ouagadougou ka jigina o konna la donc Mali simbola Mali des centres Mali des jonctions o de atiba ka fo Mali ka bataillon dilin kun ka charger sen kono nya abaye muna barsa bla kele kun Mali ka bolo de ka kele kun te Niger kele kun te Mauritanie a kele clanché be kun me a be kun me ko gourmand konna de la France la ka ta wori mina to bu la ka wole do to bu bema je sais ça pour aller sans wori be France de bolo o de to me américain fo ni rola quand la France a demandé ko américain ka word américain ko bo quand ka word ko ministre tuy ministre be déjà am mo wori diblé donc américain ka word soro ayala ka ta Qatar ka word mine ayala ka ta dugu be no sa terrorisme ko parrain o ya soro ay pétrole fin be plus de 250 000 mètres cubes et 250 milliards de mètres cubes de pétrole français mis sous-traité à Warren Mine en a quel nom qu'on a. A mis sous-traité G5 Sahel quel est qu'on a là. Arabouni, Amérique. Amérique comment sont à Wardi. Amérique on dit au cours de ce ministère financier, quand le coup de G5 Sahel fait financier. Qatar bala. Au Qatar de kilomètres à Wardi terrorisme. C'est la raison pour laquelle ni Mali terrorisme de terminer Kaladje. Mali terrorisme volé. Nijim, n'a pas fait NJM. Allez ni EGC. Il m'a obtenu un salaire. Indim, allez affilier l'État islamique la direct. Et j'ai aussi affilié Al-Qaïda la direct. Al-Qaïda financé par qui? Al-Qaïda est financé par l'Algérie, la France et l'Amérique. Donc, ni déterminé que ça. Indim est financé par qui? Ça c'est par Qatar. On dit que chaque fois, Indim il y a des kafri. Parce qu'il y a des interventions dedans uniquement sur Kidal. Mais ni déterminé que il y a des évolués qui dans la kata mais Indim be évolué l'état gourmand de kono kata Niger Mali l'état gourmand kono la Indim be Burkina aller évoluer donc ou t'es bien quoi au dès que attaque faire conseil no yishura bela ou ya te faire mekla kanda do attaque faire ko fanya fayi donc ni français kan déterminé je sais ça que sous-traitance de Kelly français takuba be wole kana patatra il aurait pas war mine kana Mali kele kama ani Niger kele kama ani Burkina kele kama France tra do Union européenne do ko be ka wardi kana ko ko te wardi ko muna ko parce que intérêt ma protéger ako boko une opération de blanc qui va impliquer les pays membres de l'Union européenne o de nani takubai mais ni ni be jatimne ako ko ku yemuni c'est juste que pour que opération Barkhane ka foiria do billahi français armée te foyi a ben alati a te fou donc na kele la on va faire mako OPEX opération extérieure la France n'a jamais gagné France 14 opérations extérieures de quai France fengele mimbe na kai ça c'est l'infanterie française vous voyez France ka armée militaire ako nyonti mais France te fou dans cette guerre là France te fou dans cette guerre là ni mo ko hakili bala kana fi be bindomina France folo de devant ta bombardement que Libye France a rafale 110 missiles à Mambo Kelensoro. Aïe, Amadore Fani Libyen aurait il y a autant à l'État. C'est après que on est résolution ta intervention minée. Ma femme ka intervention minée France là ka dit autant. Français mi fra Benghazi là. Est-ce qu'il va kalama Ali Kadhafi remo fagaula.
Français sans faire que l'armée la française est nulle. A te fouille dans la. France de fou dans l'armée de terre. Avec 5 de l'armée de terre. Oui, infanterie. Au infanterie, il y a un minable qui m'a fourni. A te dit Dougouma. Il est français, il a te dit Dougouma. Donc, l'opération Barkhane a échec du Mouna parce que ça a maîtrisé. Mais la France voulait que Béka do Sahel qu'elle est qu'on a là. On a un échec qu'elle a. Alors, il faut qu'on non France ko Takuba Koumbe, ministre Koumbe, Katafene Koumbe, Katafene Koumbe. Parce que c'est un nulard. A te fait là. On me tchaoudi allez be warmine je sais ça ko yodi warbe dalema je sais ça war ko me dalema maintenant bataillon et troupeau on ko modi o troupeau re chef famba be mali de ko mo fene bo o de ke je sais ça la mali ka sata charna be mali boto mflala ni ka Niger boala ka Burkina boala a ko joy les deux extrêmes GD non GD droite extrême sud et extrême ouest il n'a pas fait tout comme ça confla donc le tenir sort c'est vrai Tchad ni Mauritanie tira je sais ça les barrières faut agir parce que au tira Mali espace au tira AEC espace aérien traverser kata donc français je sais ça ko bana be mo ko war la seg war mun dira ma ba la seg namboro konna la amena do jumena oye okmana e ressources mun kumbe français Mali bloc 29 Mali pétrolier, le Mali dispose de 29 blocs pétroliers et 5 grands bassins Mali Odi. Dourou, au Dingabeleba, Kidal, ça fait 595 000 km². Itiméridien fait un fouet, ma main à fond. Au Francis, Kélé, allez, Nanaka, Qatar, ka Warmine, ka fait mieux le bassin de Nara, ou du Qatarma. Allez, dans le Qatarma. Ou que les terroristes qui sont à Farabou, terroristes qui sont à Farabou, Qatar a terroristes financiers. Qatar, mino de Nefino, allez Kumbolo, quand le bassin est Nara, il faut le tour. Donc Qatar est découvert que le bassin est Nara, il boni Mali bassin béféné. Au bassin me boire me bodo, Kabo Nara faut Sigou, Kabo Sigou faut Mouti. Au bassin est étendu et Qatar. Donc, au lieu de communautés aussi évoluer, c'est l'Algérie et la France pour empêcher Qatar de ne pas exploiter. Au lieu de Qatar, Qatar va voir des choses. Mais tu as ça, il y a des choses. On a attaqué Wolom, la Kosaïna, Labzanga, Menaka, Djibo, Mourouja, Aleni, oui, Wolom la Kondo, Abemake Chaki, où est mon bord, mais bordeaux. Voilà. On a tout frappé, Dougou Frati. Niger, Malien et Africains qui ont bloqué le Niger territoire sans fait. Il y avait 5000 jeunes au lieu de Koumbe, nous me fait Kata, Sahara, Kona, nous descendons Kata. Ma famille, jeunes nous une vidéo qui a déliqué pour Torolendou ou Nyanendou, allez balotou boulot. Bazoum Masson, Abada Koulatene. Ou recours de couper Malien Fené, Mali Fenéma son Abada. Est-ce que Bad donc Mali Fenéma son Abada Koulatene. Terrousou obligera sans quoi ça y a, kato genou d'État. Oujawa enrôlé. Terrousou tara immigré moun Sahara qu'on a terroulé ta quoi ça y a. Et mais Jamaba Boubou quoi ça y a. Jamaba Boubou quoi ça y a. Ou trop Jamaba de Tassisa, qu'on lui enrôlé ça, Kamarfa Doulou, parce que moins Boubou. Ou bien, mais à la force, à la mieux, même Rombe, Ditablo, Balotablo. C'est pour ça que ni développement terrorisme de Niesoro. Oyo marfa fene bomi, oyo marfa fene bomi, otano marfa oyo bomi. Français opération min gain et Burkina opération min gain abo à territoire ka abo dongoni. Opération Sabre. Les 400 militaires français là, faut Ibrahim ga contrat faut le craquer de résilier. Ah ok là. Opération Sabrou. Olu tarami o mata Niger là, o so bazum be fangala. O tara Niger dugum na bodo Aourou. O Aourou de Labzang. C'est une histoire de suie. Aourou de Labzang nyesine no nyogoma. Français ko contingent ne kumbe Aourou. Les 400 éléments. On est très fratou. Français ko bataillon mun kumbe Niger. Nous replier la ka jingana, yana lokata. Donc Français ko force de kumbe vers le côté ouest de Niger ka do lita ko gourmand qu'on a là. O mo de ko marfata o don ka rentrer. Français opération Sabrou. O le tra ko arme tout ka de terroristes. O de attaquer Flen. Il y avait plus de 5000 armes et des munitions. Il a fait ministère qui est trop minant. Donc, opération Sabrou, au Sabrou opération, on l'a rentré la semaine terminée. On a tout le Mali seul a subi 4 attaques. Djibo Kelim Bena attaque Kelema. Mais attaquer le Koutakou a gagné. Et attaquer le Kouno. Attaquer une communication avec les terroristes existent. Il m'a dit que je vais faire la tête, je vais faire la tête.
Menaka kan attaqué la jet. Terroristes nana avec des échelons. On a ni bolo fly. On a ni bolo fly. On a ni bolo fly. Baro yeminke. Tranché fly de kumya ne gado kango. Dingue ba fly de kumya ne gado kango. Donc il sait do kango na bara ni ma jingabo. Il sait do kango na bada. Donc il y a Janfa B. Janfa yoro yera ntono fi me vidéo la ndete ntono rofina. Donc do de uti ko jing kango na kabo. Oda to duna kabo do u toro jafe o obifli. Ou est il flic. Le commandant des zones a mungé a kantia ou ko kantu bolo uduna na uduna ka soro centenaire les checkpoints là de l'armée malienne olu be foro jan donc olu dona ka soro checkpoint be installé no kanya terroristes dona ko mom ko chemi sarani le noir là min sara hein Diallo allez de américain ga kan attaquer Salnassine et je suis tola et je suis élément de nous au lieu d'aller de attaquer au compte de Yadagali au d'autre ni ba il a ko yadi sarakaba tous les éléments de le fait be bravo sans abe bravo et mais jama ka cha me marfatila ka do et mais mali so go arme na to mina donc ya arme de duma ni ye be surunye ni ye ba ko no ko sont aguerris ou te foito donc na gona wedi alors nous immigrés de notre sans faire ça malais me fait trop dit africain nous ma seka teme ka e sahara ti to le cheka marfa duma même marfa dona de marabu nyama donc ni yo de surunye on le tra dibo on le tra labzanga kan attaquer on le menaka attaquer kamurja attaquer imanye bula dula drone nana fola ka photo takata drone tra photo mali drone me photo ta fola ngata ka beka position ta atala ki doni ngana Moussa abe missile do nyongone bala kala aba fo no ko système juste à poser ka do nyongone ko hamburger ka pété na yu jigu ka be souyer lan to di kata aya pefaka ils ont perdu plus de 1500 morts attaque Djiboni fena ou ka tien sara digru la de min sarani Diallo de kunye cerveau mais comment on a kana on nana kuma na foka do o dona le Mali avait 6 positions embusquées Dogolé 6 positions checkpoint tourou et ba kana makaya rafale da aye ouverture de quai des blindés alignés, des armes lourdes, à la munition fait fondé, toutes les artilleries, à Koko a bien bossé Kadjigi. Moussa bombe djigi, balbe djigi, bombe djigi, balbe djigi, bombe djigi, balbe djigi. Ma chita la mise sous Sarakako. Donc, Bégoshi de Gara. Aïe, moi, Kungolo, à quel école il me comprend. Il t'a Kungolo t'en fait à 7 ans fait. Dem se nous Kungolo Tomo, Kungo Kono Kanane. C'est un filet, mais avec Kungolo filet, mais avec. Où t'as dit qu'on a regardé? Donc, nous étions sous banné les PO. Ou faut tout bolo de ni kunye immigré mo surtout bolo ou tra immigré de ta kan genou de ta kana no le ko le en le ko donta donc mo surtout nous bolo bi mais c'est une commune et mais France média ko attaquer mo attaque ko fo et qui mérite 3000 éléments kangile attaquer ma se gamine o to Russia 3000 éléments Djibouti 3000 éléments Mali et 2500 éléments hein mais tellement que souffle, ne sera souffle de là. Na a maté, a shooté, billahi na la nakate min tobe kungurumbo. Il va kalamango balu réduit, na yi abi tike fo sur ma saba. Balu kuma ba inde do, gros calibre do 14 de do. Na le doni kono, ale be donka boka do, abseka mo, abseka donga boko sabake. Allez porter à valeur balistique Gansan, ça fait 2500 mètres, 2 km et demi. Na yi sur na bi ni tike. Vous amène Belania et Kafo, délégation Mounana au club pour le Niger. Poutine, comme vice-ministre de la Défense, au FLA, au Ritara, Uni, Ayoua, Tiani, Akunye du Mène. Akunte foyer, bi, mais on est nana, avion qui met en encore, AESI. On t'a la quoi, Warkanga bo, il est à garantie. Warkura, à l'ebna garantie, à l'ebna femeta, Béata signé. Donc, on a mis le Niger là, le 10, on est Kumbetodo. Le 10, on veut faire le Niger là, on met Tadauka. On a dit, c'est là où il y a 1,9 million. Quand on est dans un et voilà, il y a tout à Banengui. Kaklaka, un Bruno fera Bolodala, qu'on déplace, qu'on Bruno déplacer Kacha. Donc, quel est dans la saison? Donc, ne m'a fait un c'est là où il y a Barkatala.
Donc, et ma sika don bide ko an introduce que le bide ya do an e chefari. A côté de refouiller de Kidal attaque la CEDEAO élément ne mnele mambulo. Non, France tout di ni ngasa ko kara tout minasa. Wor digunti do re koy ne ya ni kuma fo awe ya. Ngo aujourd'hui ngo Kidal be bindom na mo be tinel ko anya munu soro ngo do rete ngo CEDEAO kam ngo do légion française do mais CEDEAO katu de kumubulu. Nya kuma fo ya ma fo awe ya. Wo mo do we négociation ko ga bla ala sen ko bla. France ko fo ala sen na bakal ka mo do France ala sen ka ta fonizin. Kata fonizin. Wari digunte dore foye anga janga sabala ngane ko justice la tagay CEDEAO be warda en mamuna CEDEAO de en bimbra CEDEAO de la ine ni jamana salaka bi CEDEAO ya di dore kama c'est pour éviter la justice mo mun bambulu angu bla en tout bla CEDEAO ka source de CEDEAO ka mercenaire de o minele bambulu o le kumba Kidal envoyer o le kumitinel kono anu mina antegelo bambulu Djibo mena l'absanga attaque là anu mo jede mine a bébé anglais de fo a bébé fima a bébé anglais de fo carte mi yeru ko amba don ay tadi président wole kana ko carte mi yeru ko kaka fo tadi sur 2500 de combien de bora keme ça 325 de bora to be mi na nye chou compter ka chou bora fo ya avec about ada ko le me fait bubu anya ye ka fo american ka ambassadeur croix ayo coup d'état du mana ke jamana mu kono amadu nga fo lu coopérer mandi ina fo mali kala fin kamati et ambassadeur croix bla ka Niger do we ka jira ka fene ka do from so ko mo chambala ka fo ko Niger président be no sanu chane ka fo ka ani États-Unis ka position clarifier mo koy position foi Nixon o ya America wa chaka da do ale de 100 millions d'euros do drone bug fe rola America ba re kala makoy da kabrala ka jenda America ni mo te bla nyona juguta la ni ta la terita la ba re kala America ko kala ka intérêt Amérique be mino ni français ko modon billahi e se wakala mali kunte bo dugun kunte la français la l'Amérique sait très bien que bibina bebi kunda di shiga nale ya attaque France tan ngay bebta di jifambe mo ko ta di jifambe mo ko ko richi est fort richi n'est pas fort ko e bara ko yemia mo to nyona français de bulu français la politique de ba mo blaka ta richi la français fente richi bulu u bara o wa fa to ko avec gelala ko kongo bala na na ka marfa colonie avec juru mo la abi deme mais France bi dundi e ki miri san keme joli bi ka balo dugu kelena ite sabalité ça akaram alaje ali ni isomo be eseba ali France ni iba kamal no yible ki iga sojo uga téléphone tika ti no fe worko la c'est France de ka France ka kuma de kacha donc c'est pour vous dire que Warite, l'Amérique n'est pas avec la France, l'Amérique ne voit que son intérêt. L'Amérique on t'a sénat la kata voté quand il a fait Niger sanctionné. Oui, mon frère, majoritairement au terre. Parce que nous binou tara, c'est la Russie qui devient maintenant la maîtresse du jeu. Et ça c'est pas bon. Mais on m'a dit riche, mais on fait un arrêt de bolo parce que Beba dit, sera bien fait. Jamana mo ko autorité ñamande la koy ben autorité ma re khalama Amérique tant fait riche tant fait dom en fait anga jamana ñemo na lay ben président ñumay abe partenaire ñumay nga dima billahi jugo mi mbana na ma fali français mi ñongana kana héritier référence ko ñongana kan corruption ma Hiroshima donc non ça je te dis yo ma Hiroshima avec jamana la segin kodi France bi na opération quand dom na la France était sincère avec nous mo fene fo mo yede mo na ko bubu ya dafale ne man dafale de France bi na domina Mali la en France ku na kele kama mo munu kumbe fanga la olu de France do na mara srafi e be son trop dit ne ya fie sur su ko formation wari entraînement wari nous na nous sur su munu kumbe bataillon munu formé da a bataillon waru kumbe a waru kunte soro kuma do la awo primun te soro il est obligé comment là ou bien sur son numéro de Orange Money ta bloqué sur son club là ou quoi avantage o dugu betigela o tetigela là di pour aganati o dugu betigela o tetigela là di mo ko créer ko formation na ya word verser ki ka duma warte yi ta tu penses que o dugu français betigela no français be da on a dit ni sur ce check me kan ta romina ou comme sur ce check me word ba sur ce jolu be ya mo ko bisaba mais check me ga prime be bo sur ce ko prime word duna ko to terrain gagnant Béjou bra sanjuru la galon kan français a don ni dugu te dugu de métal
wa jogo min bana na ma fala ante partenaire sɔrɔ dɛ ayi o b'i kunna mɔgɔ si tɛ ka duguden bila ka na sa anw ye yan anw yɛrɛ tɛ mɔgɔ la koyi anw yɛrɛ de b'an yɛrɛ dɛmɛ an yɛrɛ de b'an yɛrɛ ma il faut une bonne autorité il faut une autorité incorruptible n'an m'o sɔrɔ maa si ta ka duguden ta ka na sa dugu wɛrɛ ye donc yurugu kɛlɛ min bɛ ka kɛ o ye tasen yurugu kɛlɛ de ka ɲi ka gouvernement féliciter nin na n'i y'a ye bi mɔgɔw tɛ min dɔn ne de bɛna n den k'o fɔ aw ye bi o ye jumɛn o ye jumɛn nin transition fanga bɛ taa Irisi la nɔfɛ don min na Irisiw y'a fɔ ye k'u tɛ na k'u tɛ na bon Irisiw ko ko k'u tɛ Mali ka partenariat la ka sabu kɛ mun ye Mali ye Irisi janfa siɲɛ 2 Irisi de tun ye Mali ka premier partenaire ye en 1962 63 64 fo 67 le premier partenaire économique du Mali c'était la Russie est-ce que tu me suis fanga nalen kana bin Musa Traoré coup d'état kɛ son combien 68 an nana don fɛn na en 1980 o ye Irisiw ka pilote mɔgɔ mɔgɔ formation kɛ Irisi la o y'a bɛɛ lasigi ka bɛɛ sen b'a la k'a bɛɛ sigi ka Irisiw kɛ kɛrɛfɛden ye an nana don démocratie bolo démocratie ye Irisi le Mali avait 4 escadrilles avion 40 ani kɔ de tun bɛ Mali bolo avion 40 kɔ o de tun bɛ Mali bolo ni mɔgɔ min bɛ se k'an sɔsɔ la avion de chasse 40 kɔ bɔn i b'a avion marqué dɔn wa les MiG 21 jɔn bɛ MiG 21 tɔgɔ mɛn a tulo la politiciens nana ka avion ta k'u tigɛ ka obiw tigɛ ka missile solo avion ta k'u di Faransi ma Faransi n'an ka avion Faransi n'an ka minɛn dɔ yali sisan u ye Irisi ka avion technologie an b'a fɔ fɛn ma ko avionique n'o ye avion technologie Français ye Irisiw ka avion ta ka taa Rafale dilan n'a ye u ka Rafale kelen a bɔra MiG 21 de la hali sini Irisi MiG 21 haramu di Irisi ko fo ka diɲɛ la tɛ MiG 21 dilan Mali politiciens ne nɛgɛ Irisi la ni ye zen Irisi ko ale tɛ Mali ka partenariat fansi la mais u ye mun miiri Irisiw ka service de renseignement ka ɲi dɛ a y'i miiri jɔn ye Asimi ye a fa ma yurugu kɛ a ma yurugu kɛ depuis Ala k'a dan a ma deli ka bila poste politique la jɔn ye Wage ye jɔn ye Modibo Kone ye jɔn ye colonel Maliki Diaw ye ni Masa Rahamani cɛ u ni maa minnu y'a yurugu ni ɲɔgɔn cɛ ten nin ko affaires ni ceinture ni sabarako affaire la n'olu kun don Irisiw kun tɛ na les riches ont vu que ces jeunes sont sincères c'est des fils de pauvres fantandenw de ye ninnu ye danamɔgɔw don Irisiw y'o de ye bi Irisiw pɛrɛ e tɛ Irisi la a b'a ɲɛtun ka don Mali fɛ ko la i miiri Irisi bɛ ka engagement ta an ka wariko la a garanti de ka jateminɛ a ka jugu dɛ. bu an y'a ye k'a fɔ Putin ye laseli dɔ kɛ kɔsani la k'a fɔ ko fɛn min Mali ye ani Sahel jamana tɔ ninnu k'a ka dɛmɛ b'u ye wa a b'u dɛmɛ bi a b'u dɛmɛ sini yala i hakilina mun y'o la o même moment CEDEAO fana bɛ ka na ni dɛmɛ ye bu. Ne b'o de ɲɛfin o ne ko ni dɛmɛ ye jɔn ka hɛrɛ anw tɛ wa CEDEAO ka dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ ye o k'anw kana ka mɔgɔw de yira sinon CEDEAO fo ka jɛ terroriste bɛɛ ye CEDEAO ka mɔgɔ de ye terroriste bɛɛ ye CEDEAO ka dugulamɔgɔw de nalen mais u ka dɔ ka bɔ ka sɔrɔli kɛ olu ni marifa tɛ yala la mɔgɔw ka dugu la donc an sɔrɔ dɔrɔn ni terroriste ma bɔ Libéria a bɔra Sierra Leone n'a ma bɔ Sierra Leone a bɔra Ghana ni Côte d'Ivoire frontière la terroriste bɛɛ marifatigi mercenaire bɛɛ tɛ bɔ o yɔrɔ de la yan mercenaire bɔ yɔrɔ man ca o a ye ɲininkali kɛ dɔrɔn donc CEDEAO ka 1,9 million de dollars ni mun filɛ nin ye k'a bisimila k'a dan an ma nin ye k'a yira anw na k'a fɔ ko bravo k'an ye barikaden de ni mɔgɔ y'a se ka b'i bi n'a ma se k'i bi mais a tɛ foyi tiɲɛ maliyɛnw ka bila u kunna k'a tɛ foyi tiɲɛ a ye se ka tagali ye anw taara mɛnna hali u bɛ fɛ ka min kɛ ko wa ko Mali t'a la ko Burkina t'a la k'u bɛna Niger dɔrɔn de sanctionner i ye nin kuma mɛn yan est ce que a bɛ ka nin farafalo n'u tɛ mɔgɔ bɛnnen fɛ n ko faralikɛlaw don ninnu sanction bɛ ka kɔrɔ u bɛ na k'u bɛna dɔ de fara Niger ka sanction kan mais Mali t'a la Mali t'a la Burkina t'a la o ye anw k'an démarquer k'a la n'a sɔrɔ si l'AES est bien solide voilà an ka Niger janfa parce que Niger bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi laɲini kun y'o de ye gɔn kelenna bila ko ordre du jour la k'u bɛna taa kuma Niger de kan kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. mais pour est-ce que o ta ye Niger fana ka coup d'état kɛ a tɔw ta kɔfɛ. mun coup d'état a bɛɛ tɛ coup d'état de ye. Niger bɛ ka 3 ans de ɲini k'u k'a ka don. 3 ans 2 ans o m'o ɲini ko Niger ka Bazoum d'olu ma est-ce que ninnu bolo parce que u ka mɔgɔ ye Bazoum de c'est Bazoum de serbe i b'a dɔn Bazoum filɛ bi bi in na mɔgɔw tɛ min dɔn quoi. a dun ma démissionné de. jumɛn. Bazoum bɛ ka baara min kɛ Niger Bazoum de bɛ ka information bɛɛ di. Sɔrɔsiw ma. Bazoum de bɛ ka information bɛɛ di sɔrɔsiw ma. sisan a sɔnna coopération ma. coopération jumɛn n ko Bazoum t'a yɛrɛ kalama i b'i yɛrɛ bila France tigi faga manamana la
Et c'est 4 mois que trop dit et sur Soubolo, quand Gourabé là. Moi, Bazoum est 30 ans de rébellion. La France sait très bien que la Bazoum n'est plus utile. Ni Bazoum Barana la France, il va les faire. Allez te voir là. Parce qu'il en sait beaucoup. Bazoum est mieux. C'est Bazoum qui est le cerveau de tout. Bibi na Bazoum m'a mis à Tchani Nouni. Bazoum ba do aller coopérer Tchani Nouni. Aller à attendre d'évasion échouée. Quand le échoué là. Mon bien 6 ans. Me coopérer avec me protéger. Au terre. Il est sûr que nana kaba donc on veut Bazoum protéger. Car la raison surveiller qu'on a là à fora bana. Au droit nedo. C'est là où ça nous dit ko ou bien Niger ka sanction bewuli. Ko Niger ka Bazoum blaka bodron. O kuye muye pour que angana Bazoum blaka kuma. Parce que Bazoum le français gindo do. Et les ballons dans Bazoum le terrorisme mieux au bado. Minimum be sel qu'on au bado. Join war di source. Ali présent nous c'est me coula Bazoum ba bedo. Donc Bazoum entre les mains des militaires. C'est que la France est-ce que la France serait tranquille? Non, pas du tout. Moko ko jafim ne ba composé ni Niger kawe ka amnistie ni ka a fait de France ko banon France na mandia sur le la Bible pour djewli Bazoum ba kala c'est pour ça Bazoum compose aujourd'hui le français la tenir kala mané de ba fay ah oui mais bu wanya me ka foko Poutine fana ye de ba do fin fembe alike ina ko division français ta nona ko Afrique corps ko pour ka boka ni intervention mu ke Afrique ou na intervention que mais ngo irisia kunya re fani ndi irisia doctrine militaire là il y a pas d'opération extérieure ou te bon irisia de que ne law parce que la Russie a tout irisia monde aller avec monde fermé ka date wara dala parce que fembe ba fait il va irisia fait au ordre de l'IA tan kele er su tan kele be irisia la kele na chini c'est de kele le plus grand pays, c'est la Russie. 17 millions de kilomètres carrés, je ne sais pas. Là. Ici, nous avons mais ici, a compris que n'a ma beau intervention extérieure. Et l'Amérique a pris combien de bases militaires? Plus de 900 bases, plus de 800 bases militaires extérieures. Donc, n'a ma beau fou de dos. C'est pour ça qu'il y a une force là. Une force de mina fara AEC ka Sahel ke kol. On ne ko manga kana joro. Parce que Wagner kuma challenge mais il dit ko Wagner parce que Wagner te to ko Wagner ako boni Wagner bora ñere force de la même ta kele ke Mali ni Niger ni Burkina Afrique quoi maba on ta de ni bu voilà bu amega ye wati la Mali ko politicien be ku yera fa no ma mo wore ku ta amir ko miu be se ka fa no ma o lu ga nyoy ka alliance ni fon créer ko wala sa kanga bo tradition fa no bu la ni même ko non Moussa Bougou akana to ka débat politique la politicien te mal la ça ado fo que politicien join ni parti pas bébé parti be mula ni politicien ani politicien kinde parti tu sais un politique il va corroda un politique mo be fere do ba bulu kana ni ko doy mais fere même mo bulu ka jamana chuno ka jamana soute e ku ni ngaba ko économie ko français nga par ko be aide budgétaire dama ko be juru ta bulu ngolu be balo juru de la juru 7% mais verser 8 et vous voyez que nous avons politique haram. Billahi. Nous politique politique haram. Mais ils sont sans pire, ça va. Ils ont fait un théorème. Ils ont voir là-bas, façon voir là-bas, on a toujours acheté la paix au nord, n'est des affiés. On n'a jamais imposé la paix au nord. À travers ces politiciens-là. Nous, il y a des blancs, il y a des cococs, il y a des djinns, il y a des tefouilles. Ah oui. Nous doivent cesser de faire de la politique. Nous avons la politique haram. Mais alors nous y a tout le monde nous nous foro ya de bolo ko mafata do ko wakini ya di ne fena ka Burundi ay bolo nous ne galo su betiye ko Burundi ko ya de Burundi ko baba ya ma oh bo jani be galo ya di ne flambolo ne ka ko be ga ya di mi ko ka fo nu be ya ko be ke ngama donc pour be ka ou ka fonye mali politicien ka fonye ni mo ko mi ko be fena l'opération du 21 octobre 2021 ko don Sara ou ko fonye ou ka lisi là-bas. Che ame kuma fo ka daja ñogona di ni politicien ngona politique haram di nous ngana politique haram donc jamana se ka tani politique politique mais nous ngone te donc une nouvelle classe politique quoi mais mo abra politicien ben ni politicien ben de ni kodo mais jamana bina sans joli les jeunes sont venus de la brousse kabo ko kono kabo minola kabo dila kana o so clim goro kana o so mbendia la avion tala aw ma se ka jamana bobola ni jamana bobola aw ma démissionner do me to aw John do me to ngo aya fo do ko ngo aya fo dron fa be jone ki be so nsu
mɔgɔ mun ka parti yɛrɛ kɔnɔdenw yɛrɛ tigɛlen don la u t'u dɔn yɛrɛ. Abu caman fana ko ko a siran n'o jumɛn na k'an ka taa élection na. E b'a fɔ k'an ka taa élection na an kun man kan an tɛ taa élection na ninnu b'a fɔ k'an ka taa élection na kun min na e t'o dɔn ninnu bɛ t'u yɛrɛ di terroriste wɛrɛ de ma sisan k'an bila négociation na u b'o de nɔfɛ u bɛ fɛ ka taa u b'u yɛrɛ kɛ campagne kɛlɛ ka t'u yɛrɛ di a bɛ u bɛ t'u yɛrɛ di sa k'u yɛrɛ minɛ an bɛ to sisan k'a ye a ko dugu sumayara karisa minɛla élection nkalon tigɛra a ye karisa minɛ o tɛ kɛ yan bilen o tɛ kɛ bilen o tɛ kɛ koyi an tɛ taa élection na n'i bɛ fɛ ni terrorisme ka di i t'i yɛrɛ d'a ma a banna mais élection kɔni sira tɛ voilà an tɛ taa ni min bɛ se ka na an nabɔ yen o kana nabɔ yen an tɛ taa an bɛ taa élection na o y'a sɔrɔ ninnu t'a la de on n'a pas besoin des gens comme ça mɔgɔ minnu bɛ ka élection yɛrɛ kɛ fɛn bɛɛ jamana ka ɲuman a tɛ tɛgɛ fɔ jamana ka foyi la élection jamana bɔra ka yɔrɔ min t'an bolo 30 ans Kidal t'an bolo yɔrɔ bɛɛ minɛlen don aw bolo 1800 villages o binnen don aw bolo aw ma tɛgɛ fɔ o fanga kun aw bɛna o jɔ élection an tɛ taa n'a bɛ min kɛ a y'o kɛ an ka ye ne de y'a fɔ an tɛ taa ni n'u ma limaniya sɔrɔ ka tubi an b'a f'u ye ninnu tɛ politique la koyi ninnu bɛ darimɛ ɲini de la bilahi u bɛ darimɛ a bɛɛ ni ala cɛ o tɛ politique la n'a min bɛ politique la ka bɔ ni bureau b'u bolo ka fɔ ma tu a ka haramu a bɛɛ ni ala cɛ n bɛ min f'i na u kana fɛn bɛɛ ni masa Rahamani cɛ non Musa i bɛ na je te fais un chèque de 10 millions n'a min bɛ se ka congrès kɛ a bɛɛ ni masa Rahamani cɛ n bɛ 10 millions chèque k'a d'i ma jama t'u kɔ ko ma taa ka taa mɔgɔ ta dɛ u tɛ se mais parti t'u bolo sa donc i sigilen to Faransi k'a fɔ k'ale ka parti bɛ Mali fan bɛɛ a ɲininkalen ne kan tɛ minnu kuma fɔ Faransi yɛrɛ b'a dɔn ko tɛ tiɲɛ n'o ye tiɲɛ transition bɛ fanga sɔrɔ cogo di k'e balolen to n'a parti min dalen b'a yɛrɛ la Musa u k'aw contacter k'ale ka contrat a ka congrès nin don yen a tɛ sotarama lu a tɛ foyi lu je lui fais un chèque de 10 millions ka jama labɔ ka d'o tigi ma ka d'a tigi ma a ka congrès financé n'a ye parti tɛ mɔgɔ bureau national tɛ mɔgɔ minnu bolo bureau national yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kuma dɔ la mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 réunion kɔrɔ min ma a tɛ yɛrɛ u bɛ taa kuma mun ta yɛrɛ k'u ka salon kɔnɔna de la a partir de là mɔgɔ tɔɔrɔ ko ka élection ne de y'a f'i ye Musa Bugu n b'a kɛ k'a d'i ma u wele non élection kuma in bɛ ne la énervé de quoi e parti t'aw bolo bilen parti yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ taara don o don démission de bɛ ka na di u tɛ démission kuma publier u b'u ka bureau sigi publier i y'u ye ka démission kuma fɔ don o don u ka parti tɔndenw bɛ ka démissionner u tɛ kuma o la o parti kɔnɔdenw bɛ ka démissionner an tɛ taa élection terminée an tɛ taa yɔrɔ si i bɛ o négociation tɛ kɛ ko parce que k'ale hakili b'a la awɔ kuma Christian Kabore bɛ yen waati min na ko o y'a sɔrɔ olu bɛ kɛlɛ la k'a fɔra ko ka négociation kɛ ni maa ninnu ye olu ye négociation kɛ ayiwa ko maa ninnu tun bɛ na u dala wɔrɔbɔ ko ni wari ye ko wari dir'u ma ko wari in de kɛra sababu ye maa ninnu y'u préparé ka tila tuguni ka na olu ci tuguni ko donc maintenant négociation ko kuma tɛ olu tɛ mais négociation et puis u yɛrɛ tɛ u bɛɛ kɛra alikabasi ninnu bɛɛ kɛra lalatɔ ye minnu bɛ balolen n tɛ dɔ ninnu sara bɔn min bɛ ka ci nin o de ma ko bɔn min ko gazi de b'a la k'i ni y'a sama ka ban k'i tɛ kɛ mɔgɔ ye bilen bɔn min bɛ ka ci nin bɔn a bɛ fɔ nin ma ko bɔn thermobarique n'a cira a bɛ fɛrɛn ka taa di a cili tɛ baasi ye dɛ f'a kasa samali a bɛɛ lalatɔma de bɛ yen a si tɛ se ka kuma i ma to ka u b'u ka denmisɛnninw bila ka interview kɛ u yɛrɛ bɛɛ kɛra naloma ye a si n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bu dɔw fana bɛ ka question posé ko olu b'a la ko Bazoum ko AES ka Bazoum sisi jamana saba in ka di kan o de bɛna kɛ o Faransi de ko CEDEAO ko ka Bazoum bila ka taa dugu dɔ la ko u ni Niger ka bɛn a kan Bazoum Tchad ko ka Bazoum bila ka na Mali la Bazoum bɛ na a bɛ taa Kasumba la a bɛ taa MCA la Bazoum bɛ taa yen peut-être a bɛ taa premier cabinet la Mali la yan mais an b'a kɛ cogo di a bila yɔrɔ b'e bolo wa bu ye ma ye dɛ ah donc moto sonyana Bazoum moto sonyana ma wusa ni Bazoum ya façon wari sonyabaga ma wusa ni Bazoum ya donc e bɛ taa moto sonyana bila fɛn na 8e cabinet la ka Bazoum bila premier cabinet la e na mais a ma n ko dugutila kɔrɔ fana don président kɔrɔ n ko dugutila kɔrɔ fana don bilahi n'a nana Mali la n'a ma taa MCA la ka coup sama ka bɔ la non élection kuma de bɛ na énervé quoi a kana ni ne tɛ débat politique ninnu na quoi moi je me méfie des débats politiques parce que ne tɛ politicien la yan politicien bɛ min mais a bɛ min politicien bɛ min min u bɛ min u ka parti ba sɔrɔla mun fɛ i bɛ n bila nin poste la n bɛ don ka fɛn na ou bien n ye faso wari dun n bɛ siran justice ɲɛ n bɛ don parti au pouvoir la bɛɛ ka politique t'o de ye u k'u na an ka kuma kɛ ne de y'a fɔ n'i y'a min don tɛ politique la dossier bɛ tribunal la. donc i b'a d'a ma CC la.
kuma kɛ kuma u donna porte la tuma t'u dɔn n'o tɛ a dɔw ka dala jeune t'u dɔn a dɔw bɛ parti la hali u ka jeunesse hali u ka jeune minnu bɛ sigi wada la u t'u dɔn a y'u ɲininka kɛ an ye dɔw kɛ candidat ye yan commune 6 o ko wa ko commune 6 yɛrɛ quartier joli candidat bilahi a tɛ commune 6 yɛrɛ quartier da dɔn parce que a b'a dɔn k'a fɔ ko kɛ de b'a kɔ a bɛɛ bɛ député de ɲini pour avoir l'immunité parlementaire u kana wele pour walasa juge kana se ka s'u ma u ka député ɲini na cogo min na an b'a dɔn n'a min bɔra directeur la dɔrɔn u b'i tila ka kɛ député ye voilà an tɛ fɛ ka i kun ɲininka question in na parce que an ye ɲininka ko caman k'a la mais bi bi in na élection ko kumaw bɛ sen na politique mɔgɔw u bɛ ka taa ni ka segin kɛ kuma in kan n'o ye colonel Asimi Goyita ale ka candidature ko kuma ye a kuma kɔni a débat bɛ ka kɛ hali carré kɔnɔnaw la an y'a kanu k'a fɔ n'an ser'i fɛ yan bi an bɛ ɲininka a la maliyɛnw bɛ fɛ ka dɔn yala Asimi Goyita a bɛ se ka kɛ candidat ye wa walima a tɛ se ka kɛ candidat ye pour moi bɛɛ e y'a sɛbɛnnen Mali gafe jumɛn kɔnɔ ko Asimi sera candidat ye gafe minnu bɛ sen na dɛ i y'a ye Mali gafe jumɛn kɔnɔ a ye ma ko charte de bɛ sen na bilen an bɛ 4ème république de la mais on est an bɛ 4ème république de la o n'a y'a sɔrɔ a bɛ charte n'a y'a sɔrɔ a bɛ papier min kɔnɔ constitutionnellement k'a fɔ k'a bɛ yen ko Asimi sera candidat ye ne bɛ se k'a fɔ n ye n b'i to yen i kana kuma n t'a kuma k'i fɛ tugun n'a bɛ yɔrɔ min na charte ko banna o. Ko kɛra le dribbleur bɛ se dribble lui. Mara ni y'a faamuya donc Asimi ye candidat ye a kana ye candidat o bɛ Asimi de bolo o t'anw bolo an y'a kanu de Asimi ye candidat ye mais Asimi m'a fɔ mɔgɔ si ye k'a bɛ kɛ candidat ye fo mɔgɔ k'o de bila u kunna Asimi an bɛ don min na ko bi an tɛ candidature kuma yɛrɛ de la ayi mun don Asimi ka candidature yɔrɔ la caman ko ko mɔgɔ caman bɛ tugu an ka président ko k'a fɔ k'u b'u fɛ ko ne tagalen ɲɛfɛ k'u bɛ tila ka u tunun ye ko ka soutien ko in jateminɛ. Ok, d'accord. Moussa, nin tɛ question laban de yɔrɔ n bɛ nin d'i ma k'a ban yɔrɔ ne ye politicien kɔrɔ de yɔrɔ n kun bɛ mɔgɔw nɔfɛ yɔrɔ n ye tɛgɛrɛw fɔ yɔrɔ tiɲɛ ayi tiɲɛ dɔ nkalon don yɔrɔ n ye jamana bɔ caman yɔrɔ n bɛ jamana bɔ cogo kɔnɔ yɔrɔ n bɛ mɔgɔw kɔni san cogo dɔn élection suɲɛli bɛ kɛ cogo min na yɔrɔ n b'a ɲɛ dɔn bon i bɛ président kelen fɔ n ye maliyɛnw tugura min kɔ ko maliyɛnw y'o janfa ko de ma maliyɛn janfa ni n b'a ɲini fɛ an bɛ direct dilan ni ye n sutura n ti yafi ma an k'an président bɛɛ ta ka na maliyɛnw tugura mɔgɔ min kɔ k'o fɔlɔ de ma maliyɛnw janfa bilahi n'i y'a fɔ n ye bi n bɛ kuma haramu n bɛ réseau kan kuma n b'a haramu k'an sigi k'an da bɔ a la walayi ala kana n ta kɛ ka jugu ta ɲɔgɔnna ye n'a jɔra n na n b'a haramu mara ni y'a faamuya i b'a ɲɛfɔ n ye ko jɔn e bɛ sɔn cogo di tu reçois des gens avec des armes sur ton territoire ça c'est o ye mun ye i b'o dɔn hali n'a sɔrɔ i ka marifa laban de b'i bolo kɛlɛ engagé tiɲɛ joli yadi bɛ taa ka taa Mali armée bɛ désarmer Kidali yadi bɛ na ATT taara forum mun na Kidali Assane Ag Fagaga a ye ɲininkali kɛ quand il était commandant jɔn de y'a bila ka taa Kidali a ka taa ATT ka nali labɛn avec la famille Intala. On n'a jamais imposé la paix, on a toujours acheté la paix. O bila kɛrɛfɛ nani kelen wɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛ di yan Ibrahim Boubacar Keita bɛɛ m'a fɔ k'ale ya bɛɛ ma tugu a kɔ bɛɛ ma tugu a kɔ wa ok n bɛ fɛ k'i ɲininka o jɔn de kun nana jɔn i bɛ ka ye jamana a ye jamana constitution violer siɲɛ 7 a constitution a ka ministre kulo bɛ na o e bolo ni i bɛ ka ministre bɛ tugu transition e bolo ko mun don parce que o bɛ réalité de dɔn n'o tɛ fo ka diɲɛ wuli e ko ko jamana ka ɲi jamana purutila de mun b'i tugu transition kɔ o kɔrɔ ko ci caution ayi an ka sɛgɛn ko to yen o bɛɛ ka kɛ yɛlɛko kuma ye wari maralen b'u bolo a tɛ transition président ninnu bolo wari maralen bɛ ministre ninnu bolo ministre kɔrɔ ninnu bolo a tɛ transition mɔgɔ ninnu bolo u bɛ faransa la don o don a ye taa compte offshore kɔnɔna la a ka to ka fɛn lajɛ a ye taa lajɛ a ka to ka santiw lajɛ Banagabugu ni Cɛbani a ye to ka sow lajɛ u b'aw kɛ fɛn de jɔn ye député ka élection est reportée jɔn y'a kɛ article 60 au moins 61 dit que un député est élu pour un mandat de 5 ans point a ma kɛ ya jɔn ye autorité intérimaire ta k'a di terrorisme k'a di sema mɔgɔw ma k'u lasigi jɔn ye accord signé sans passer par l'assemblée ka jamana tilali boloda jɔn de sɔnna ka taa jamana tile ta gouvernement tile ta ka taa di Mauritanie président ma k'a fɔ ko wa ka jamana binna k'a yɛrɛ sɔnna a ka drapeau ka jigin jɔn de y'a kɛ en 2014 jɔn de y'a fɔ ka sɔrɔsiw ma k'u ka replier
ne bɛ fɛ k'an sɔrɔ dɔrɔn commandant Massaoulé m'a bɔ k'a fɔ colonel Massaoulé m'a bɔ k'a fɔ ka di fɛn kɔnɔna la k'u to en position avancée on les a dit de replier et les balo de b'u wele k'a f'u ɲɛna ko ouais k'u ka segin jɔn de ye contrat signé Barkhane ye k'a sɛbɛn a kɔnɔna la ko en cas de a lamɛn dɛ en cas de bavure le soldat français n'est pas poursuivable c'est l'État malien qui répare les préjudices causés par un soldat militaire français. Par un soldat français. Quand les Français sont restés tiennés, il faut alors que Sorasou est bunti kata dématru to muso kuna ka kunti ka fara bunti. Donc mara, donc ça Français poursuit. Aba kono koni Français mi ka bana. John est contrat d'expulsion sur l'auto Barkhane Kondala à son chapitre 7 au contrat opération Barkhane à contrat à chapitre à chapitre Takalade contrat d'inclusion au Korebo Korodon. Ko ni ka avion mais sans faire ni ka avion télé. John de Francis bla ministère Bekono Killing un coopérant français dans tous les ministères conseil de défense supérieur kakla ka Francis armée ta ka doit kono donc faut de jamana janfa malin te mo janfa ibe malin janfa de malin bi janfa ni be ne be kuma dima kan sigi ibe ni be se kan soso malin toura mo ni malin bla de malin bla folo e de be malin bla folo wa ne de afo awo ne bubu de afo asuwosu non ali wajulikela ni billahi ni ka kuma ni malin ki bla folo de be malin bla ali wajulikela ne de afo sa musa bubu ne suno batin ne ki ma mente korta kankala Allah subhanahu wa ta'ala jabaru ala ni ya prévu kelen dia ko malin toura mami wa ka bla ka so ma janfa ke mbe kuma ni ya fina me démission ba bon poste de président AMS là me démissionner nté be sans fait awo après mais on peut bien moi je ni ka corona oui mais aya fodro malin ti mo janfa malin de bi mine ka sa billahi ka refa kama malin sara mo do kama jeune mi ya refa arabat kama makia la fait beaucoup arabat ka première interpellation na mo ma sa wa ni bi figi nga aga na sara kuma nye na yi nga na sara kuma nye na yi nga na sara kuma nye o de mandini ceni ma bo ki jo arabat be façon défendre domina ceni ma bo ki jo arabat ni marfa chewa marfa be ti domina la fait beaucoup e a ceni e de ka tabwa ya e de ka tabwa so mo ya e de la ka aye don jumen ko arabat ne fo mo bo ka sara ka bo ceni ya no ubisam ne ni non on janfa chida dona tabota mis ni binadun malin te ki fait ki bla nyin kale fem na we Allah subhanahu wa ta'ala ni dugu inde yi bla yere yinima bugani kuma on dira ni tia bol non abul nyang ta ya plantikele nyang ka malin mu da so ka mali ko mali ala ko nyang futeni muni be nyang ma min da ni surasi nununga muni be ni bu mabel ma min fo ni surasi nunuma muni be ni ma min fo nunuma ne yele malin kana jamana barata be ma yafane ma amava munu bu jodi yi janfa cha don da ni ma usa kata France kata visa ne 10 ans ah musa c'est de la sénégasso ah so joli ne so jo dépinte sans bisa babo ah abeni masara maninchi bamako ya ne be ne ka so be asidi la jamana fe be dinema ka million soro ka here soro ka bargaro daele ne be jamana bla jon comme da to bu fi domina l'ambassadeur français m'a contacté Mintara. Ne non anga kuma blaya. Non. Billahi nte kuma nte kuma tu ayi. Non nte kuma me fera mi foyi. Ne te mo wala mali ko na mumsa ne corrompi parce que to bu de taille CFI. To bu de taille CFI. Pour de taille c'est faille n'était moi mali connaît ne plus de corrompu d'où n'était logement sociaux qu'on n'était façon ni politicien de la ka doudnema ni en soutranti afima ne baraka en woshi de la jamana kono ka baraka kan nyere halala fembe jo voilà mais ka kuma nte kuma melite de ka fu nyena ko na on kera mo fa an keri fe ni malé an kuma jamana en buruja aita ne ka vidéo koro la ne de blala police nye ka ta ka so mbada la ne mo kaya wa te me ka ne be fa jamana ka dafri marfa ci be sena ka bla police nye te me ka nte jamana fembe fa ka dafri o ja so be politique la o so politique la ke ne ma tubi ma ese malo mo yino quoi ese malo mo ya pa ne ma
On est un pays indulgent. Malien yafa dugudi billahi malien yafa dugudi ala yɛrɛ de bɛ malien fɛ ala de bɛ mali fɛ ne bɛ nin kuma in fɔ ye ala de bɛ jamana in fɛ musa n'i ɲana i bɛ sa nɔgɔya la mali la hali tɛ gɛlɛya sɔrɔ wallahi i bɛ balo ka sa nɔgɔya la hali tɛ gɛlɛya sɔrɔ mali la yan malien bana mɔgɔ mɔgɔ la i t'a lajɛ o si ma ɲuman de kɛ a ye kuma bila a ka wuli an bɛ groupe ayi an bɛ groupe de ka clim b'a la o tɛ o ma deli ka kɛ fɔlɔ ne y'o de f'i ɲɛna sa ala malien ala n bɛ min f'i ye ne ti malien ala ni malien b'i fɛ dɔ k'i convoqué hali k'i convoqué dɔrɔn an ma mɔgɔ ye ka bɔ k'u yɛrɛ k'a fɛ k'i tɛ lamɛn yɛrɛ Musa Sɛnsɛn Kulubali a bɛ fɔ cogo di Musa Sɛnsɛn Kulubali de tɛ yan don min na a bɔra ka justice fɛn dɔ dénoncer u y'a convoqué maliyɛnw taara i jɔ a don Clément de tun bɛ yen Clément de y'an wele k'an ka bɔ a tɛ lamɛn yɛrɛ kuma tɛ k'a juger maliyɛn hɔrɔn ye dɛ fantanw tɔgɔmariw sen na a b'anw ka ci de la maliyɛn t'i labila sa quand il a dénoncé n tɛna segin kuma in kan voilà a don u y'a convoqué ka na communiqué parquet kelen in na maliyɛnw donna ni fɛn cɛ donc ne tɛna don kuma tɔw la ka taa quoi voilà ne t'o ye n terikɛ i kati jalen don dɛ n tɛna kuma wɛrɛ bilen